سورة الفتح أمنا نية قرآن سورة بينا نسيجناي سلامة كدالي سورة كمين تاني كلنا دو جيجني لا وبايرا كو قرآن سورة لابا وندو آيام مغاني كنونتو دو كلمة كمي دروني بي وردو harafu ba filani kemi nani bi duru ani wɔɔrɔ dɔ a jiginna madina de hakaza ni sura jigini sabu ala kira a bɔra san wɔɔrɔnan ni mɔgɔ ba kelen ni kemi naani kemi na ka sahaba la u bɛna taa maka u bɛ taa umra la u ye naamu ta ni umra ye zulhulefati yɔrɔ la zulhulefati yɛrɛ ale awa kolon de jiru jengelen do kumbe kolon kɛrɛfɛ ani magance kilo 22 ye awɔ magance kilo 22 kunu ye masjidul bay'ati min fo o bay'atu ni nin bay'atu tɛ kelen o bay'atu ye madinakaw ka cɛ délégué min nana mɔgɔ 12 min nana ka na baya kɛ siɲɛ fɔlɔ la siɲɛ filanan mɔgɔ 73 voilà o baya kɛra yɔrɔ min de a ye fɔ o de ma ko masjidul bayati o de bɛ Mina yɔrɔ la jamarati ninnu k'o to ka a fɛn o bɔra o de kan o y'o yɔrɔ ye mais nin ye Hudaybiya yɔrɔ ye o yɔrɔ dɔnnen don a bɛ yen Hudaybiya yɔrɔ in na ale ni Makan cɛ Malikaba cɛ o ye kilo 22 de أبو هديبية نعم بسم الله الرحمن الرحيم نعم نعم أكو إكادون على مسألة أمنت لك أقصف أمنت لك أقصف إنا وطانا يدعي لك Imam Lamini ye dalil ako inna ye joni inna an ni jon ala ni jon do Allah tabaraka wa ta'ala ale be marali ke bi sifatin mutaaddida wa kamalatin shatta ala be marali ke ni mawangutu de min jajatlen do ani dafali min yerekele do min gacha القدرة العلم الحكمة ألا ناكا سي ألا ناكا كودون ألا ناكا دنيا بلا جلين بيقولك الله وديكو سون أكاكا ألا كافوكو إنا نام ألا يافوكو ألا فتحنا أو يدال لكي لك إمام اللاميني فتحا dalilila mubinan ni abangalen don liyaghfira hal nasra don abangalen gunda bolo igado ka foko abangalen do ala bolo ani maki kum bela jelen bolo liyaghfira Allah parce que fatuye agmana damano be fatuye nga ni fatунde silamaya ka yere keli ka fam bela jelen labo silamaya ka weleli dasogole min kondo ko daile jema ka silamaya yere koni diplomasiyan ni fatuye kera ni ode ka silamaya ka son silamaya ma ka salamakini kele fatun kera ni ode nam liyaghfir Allah yala sa ala na yafa Imam Lamini ma fembela jelena ni otemena kamini ka junubula ani fembela jelena no ya kharla Allah ni me aya infachari ko ndefen don mayu falu bi wina femi mbara ni nyen konto don oduna sare وما تأخر ناصر يجنو بكي كورو نيافرا ناصر يبنا مينجي نيافرا نيا بويا داني دي نيا بويا داني نيافري ما نيا نيافري ما كو
a bɛ junubu bɛ junubu tɛ kuma to kan sa n'a bɛ yen ɲafara n'a tɛ a banna dɔ farala daraja kan a yala sa ala n'a ka nɛɛma dafa e kan yala sa ala ni kanda siratigɛ kan mustaqim ni o tilennen dɔn ala ni dɛmɛ na arida n'o ka bɔn ala de masa ye n'a ye basigili jigi limanadenw dusukun na yalasa limanadenw na jidi limaniya ye ka fara u ka limaniya kɔrɔ kan yɔrɔ la naam alakira sallallahu alaihi wasallam a ye baya in a y'a labɛn an ka dɔɔnin fɔ la alakira bɔra san 5 ni mɔgɔ san 6 ni maa 1400 ye a kamina ka sahabaw la u bɛ taa Maka u bɛ taa umra kɛ ye namu ta ni umra ye Zulhulaifa yɔrɔ la alakira yɛrɛ ɲɔgɔnmɛ 70 a y'o de awa kamina a n'o de taara ɲɔgɔn fɛ k'o kɛ hadiya bɛ taa di hurumi ma maaw fana ye 700 fara ɲɔgɔn kan tuma min n'u sera u de bɛ yɔrɔ ma o ye dugu de ye tile kelen mana marhala kelen de b'a ni Maka cogo min n y'a fɔ a ye cogo min ani Maka cɛ ye kilo 22 de ye alakira sallallahu alaihi wasallam kuma la surunyana ale ye kuma in surunya dɔɔni quoi kuma in surunya dɔɔni an ka taa dɔɔni n bɛna tila ka ɲɛfɔ aw ye naam ala ni kanda naam ala de masa ye n'a ye basigili jigi limanadenw dusukun na yalasa limanadenw na jidi limaniya ye ka fara u ka limaniya kɔrɔ kan ne ko dɔ bɛ fara maa ka limaniya kan de wa karamɔgɔkɛ dɔ bɛ fara a kan dɛ bari mɔgɔ ka limaniya ti kɔrɔbɔ ni gɛlɛya mana an bɛ ɲɔgɔn da gɛlɛya wagati de la ko gɛlɛn dɔ bɛ yen n'u nana a bɛ mɔgɔ ka limaniya ye o yaba dɛ anw fɛ yan Tuba yan nasaraw ka wagati la Shan Hamala u k'u ɲɛ ti d'a kan k'u bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a ka jama cari mɔgɔ mɔgɔ bɛ dan min ka taa ma yɔrɔ yɔrɔ o kumana u y'a fɛɛrɛ kɛ ka recherche kɛ k'o tɔgɔw ta u nana Tuba yan nɔ u nana Tuba yan nɔ an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ ko Tata Juru a y'a sɔrɔ ale bɛ busɛnya la a ka muru b'a bolo ale tɔgɔ ale tɔgɔ kun t'u bolo dɛ ayi komi n'a fɔ karamɔgɔbaw ni fɛn minnu lakodɔnnen don u nana n'olu tɔgɔ de ye dɔ nana a fɔ Tata Juru ye k'a to a bɛ ka sogo tigɛ ko ko u nana sɔnnakalandenw nɔfɛ k'u nana sɔnnakalandenw minɛ a sera ka muru fili ka b'a bolo anw taara anw taara k'u taara awɔ tikundiga quoi anw taara k'u bɛna taa n'u nana sɔnnakalandenw minɛ o kɔrɔ ye k'u nana olu de minɛ quoi a tɔgɔ tɛ yen de mais ni a fɔra ko balawu nana sɔnnakalandenw kama a bɛ fɔlɔ ale de la quoi a y'a ka muru fili k'u taara vraiment mɔgɔ caman bɛ yen nɔgɔya waati la ni ka di nka gɛlɛya waati la k'i yɛrɛ di limaniya bɛ kɔrɔbɔ o waati la dɛ i bɛ kɔlɔsi fililen ɲɛ waati kɔlɔsi fililen ma i tɛ tigi sɔrɔ a la awɔ tɛ tigi sɔrɔ a la minnu bɛ ka jamana mara farajiw de don n'olu nana k'u nani minɛ k'i bɔ i ka kole la ni limaniya tɛ o bɛ se ka marché wa a tɛ se ka marché
u ye karamɔgɔju ninnu minɛ ka taa n'u ye Kulukɔrɔ u ko karamɔgɔju ma ko ko yala kumana ye service kɛ wa a ko ne ye service kɛ bɛ waati bɛ n bɛ internat kɛ a ko y'a kɛ min a ko n ka so ni misiri cɛ don o don ne bɛ taa ka n segi siɲɛ 5 o y'a ɲininka fɛn bɛɛ la a bɛ jaabi voilà o de ye limaniya ye kalandenw ni kalandenw tun bɛ kalandenya bila o tun b'a bila o don na ni kalandenw tun bɛ kalandenya bila o tun b'a bila o don nka o dɔ de fara a kan o ma foyi bɔ a la y'a bi kɔni tɛ bi ta kɛra didun de ye o radina mal khabiru bina yashaw wa taba lana bima nazala al qada aya u y'o fɔ o don de la ko de ko sala ko liyazdadu imanan ma imanihim yalasa una jidi limanayala ka faruka limanaya kɔrɔ kan ni limanaya tɛ foyi tɛ marché silamɛya min filɛ nin ye ni limanaya tɛ hali an filɛ sun min na ni limanaya tɛ walahi tɛ se ka sun ni donni ka so kɔnɔ k'i ye da sɔgɔ da la ka ban ban fɛn min ka di i b'a kɛ i dan ye dɔrɔn k'i da josi a banna jɔn de b'a fɔ k'i ma sun nka limana de b'a i bali k'o kɛ ala k'an fara limana jɔn kan nin dɔn silamɛw u ye gɛlɛya sɔrɔ o zulu bari alakira ko sallallahu alaihi wasallam k'u ka taa umra la u wulila ka sira ta u bɛna taa umra de la k'u to umra sira la makankaw nana n'u jɔ ko a ti dɔn a ma fara nana cogo si la a ti dɔn u y'a kɛ cogo o cogo ka makankaw musala cogo o cogo o ma sɔn k'u ti dɔn o ko gɛlɛyalen nin baya in sɔrɔla ka sɔrɔ o de fɛ sakinatu min fɔra de bari limaniya tun bɛna cogo caba de ani ko tun bɛna gɛlɛya u bolo ala sɔrɔla ka basigili jigin e ta ɲɛ ta ribi yan a bɛ ɲɛfɛ dɛ bisimilahi ولله جنود السماوات ako sangolu ka kɛlɛbolo bɛ Allah tabaraka wa taala de والأرض ndugumagolo وكان الله Allah taala kɛra عليما naam عليما dɔnkɛla ye حكيما masakiri bɛnnen ye يدخل المؤمنين ala ka kɛlɛbolo o ye kɛlɛbolo caman de sulhul hudaybiya in an t'a fɛ ka tɛmɛ a kan fɛn min don a nafa ka bon komi n y'a fɔ a ye cogo min alakira sallallahu alaihi wasallam tuma min n'a ye hadiya ninnu manto ka na se fɔ nin yɔrɔ in na alakira a y'a laɲini ka mɔgɔ min ci ka taa Umar ibn Khattabi di o ko Umaru e t'a lajɛ i ka taa fɔ magankaw ye ko ne bɛna a bɛna tile 3 dɔrɔn an bɛ segin an mana kɛlɛ kama Umar ibn Khattab ko a ko alakira n sɔnna nka ni a y'a sɔrɔ hakilila fo bi sɔrɔ a la ne bɛ n ka hakilila fɔ alakira ko k'o tɛ baasi i bɛ se k'i ka hakilila fɔ a ko ne kɔni ka hakilila ye min ye magankan kɔni bɛn tɛ ne n'u cɛ cogo si la u diminen bɛ ne kɔrɔ ne fana diminen b'u kɔrɔ ne an ko an bɛ taa sisan nɔ ne n'u tɛna bin fɔlɔ nka n bɛ se ka hakilila dɔ f'i ye Usman ibn Affan ale ye mɔgɔ ye min ka ko ka bɔ u bolo kabila ko fan fɛ ani kɛcogo caman sira caman fɛ i bɛ se k'o ci alakira sɔrɔla ka Usman ibn Affan wele ko a ka taa fɔ magankaw ye k'a fɔ alakira bina ala ka so de jura a tɛna kɛlɛ la a tɛna foyi la a bɛna o dɔrɔn de la ka segin Usman taara ka t'o ɲɛfɔ magankaw ye magankaw ko Usman ma e ka bisimila e kɔni ye maa sebe ye e ye maa ɲɛnama ye bisimila an bɛ ku alikaba filɛ i kɔrɔ alikaba munumunu i k'i ka batu kɛ baasi foyi tɛ la
nka min ye Mahamadu kɔni ye ale ti dɔn dɛ hala kumakan duman t'an da la Mahamadu ti dɔn dɛ Usman ko ne fana mako tɛ alikaba munumunu na ni Mahamadu ti dɔn Allahu akbar habadal udaba hamzati ko yɔrɔ de la toli kɛra fɛn ye toli ye jala d'ale ma alikaba mununu toli de o ye dɔ de fara ale ka jala kan Ala bolo wa habadal udaba jogo ɲumanw ɲana de jogo ɲuman ka ɲi dɛ ka ladamu ka fari ka ɲɛmɔgɔ kan foyi t'a bɔ o la Usman a ma sɔn jurali alikaba mununu ma o kɔnɔna de la komi Ibilisu wagati bɛ tiɲɛni de ka d'ale ye a y'a laɲini ka kɛlɛ wuli silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka fɔɲɔgɔn don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a cari sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko k'u ye Usman faga Alakira y'a ka sahabaw baya ɲɔgɔnya k'a fɔ k'u bɛ don Maka kɛlɛ la tuma min n'o kibaruya sera filan ka f'u ma sira ɲuman min na u ye Usmanu bila u ye sulu ɲini Alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam ko a kana san wɛrɛ a ka don Maka ka tile 3 kɛ ka sɔrɔ ka bɔ o la Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko sahabaw ma ko awa an k'a lajɛ an ka bɔ naamu la sahabaw ko ka bɔ naamu la cogo di ko ɲinan ta ma bɔ ko ɲinan ta ma bɔ ayi k'a ma bɔ a ko yala ma bɔ cogo di kuma gɛlɛyara u ni ɲɔgɔn cɛ Alakira ko ka bɛ k'i ka hadiya bɛ min bolo k'i k'a kan sɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'i ka hadiya kan sɔgɔ o ma sɔn Umar bin Al-Khattabi ale wulila ka na se Abubakar ma a ko Abubakar ma a ko yala ne ko Alakira tun b'a fɔ k'an bɛ taa san wɛrɛ wa k'an bɛ taa ɲinan wa ko n'an nana Maka k'an bɛ don wa ko ale ye sɔgɔ dɔ ye k'an bɛ don Maka a ko a y'a fɔ k'a bɛ don a ko a y'a f'i ye cogo min a bɛ kɛ o cogo la a ko nin t'an don cogo ye fɔlɔ de an dun bɛna segin a ko yala a ye ɲinan fɔ ye wa o y'a sɔrɔ a bɔra Alakira yɔrɔ Alakira ye nin kuma kelen fɔ ko yali ne ye ɲinan f'i ye wa Umaru yɛrɛ ko ni kamana ganna ko in na a bɛ feere ɲini ka dɛmɛbaa sɔrɔ a yɛrɛ la a ma dɛmɛbaa sɔrɔ a yɛrɛ la o kelen sa awa Alakira donna Ummu Salamata kan a ko Ummu Salamata n ka mɔgɔw u ye fɛn dɔ kɛ n na n ma deli k'o kɛ n na dɛ ko yala mun ne ko k'u ka hadiyaw kan sɔgɔ u k'u kunkolow di u dun ma sɔn Ummu Salamata ko a kana gɛlɛya i kan sagini de ma diya u ye Mamadu ni sɛbɛko yɛrɛ n'a bɛ i b'i sɛbɛ la kana dɔn fɛn wɛrɛ kɛ dɛ kunkolodila ɲini a k'i kunkolo di n'u y'a ye ko e y'i kunkolo di u fana b'u taw di i ka ɲɔgɔmɛ kan sɔgɔ n'u y'a ye e ye kan sɔgɔli kɛ o fana b'a kɛ o yɔrɔ bɛɛ Alakira ye kundila ɲini u ye kundila ɲini kundila nana ka na Alakira kunkolo fankelen di a ye fankelen dili daminɛ yɔrɔ min bɛ kaba jaa sɛbɛ de koyi sahabaw sina ka kundila wele k'u kunkolow di Ummu Salamata ale de ye hakilila ɲuman di an ma nin yɔrɔ la o la Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a kunsigi min di a ye kunsigi tilancɛ ye a y'a di u ma u k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ Alakira kunsigi Alakira y'a kunsigi di k'u k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ u ye kunsigi tila u ni ɲɔgɔn cɛ a ye fan dɔ in fana di k'o fana di u ma k'u k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ u y'o fana tila u ni ɲɔgɔn cɛ a y'a faamu de tarikutigi bɛɛ lajɛlen bɛnna nin kan fɔɲɔgɔn t'a la a sahalen don Alakira kunsigi sahabaw y'a fɔ a tilatɔ la o y'a fɔ yɛrɛ de koyi o y'a fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ de Khalid ibn Walid ale ye sikisɛ damadɔ sɔrɔ a la ale ma dɔwɛrɛ kɛ o a bɛ kɛlɛ kɛ ni fugula min ye a ye si ninnu a ye a kala o de la Alakira kunsigiw a y'a kala o fugula in de la n'a bɛ taa kɛlɛkɛ yɔrɔ min na a bɛ fugula in da a kunkolo la kɛlɛ dɔ la fugula in kun bɛna pɔrɔgɔtɔ a la fugula in pɔrɔgɔtɔla a ye kɛlɛ to yen k'i gidi fugula in kan gidi cogo la a ye maaw kamana guwa
u tilalen a ye fula sɔrɔ yɔrɔ min dɔrɔn k'a dɔn ko n'a yɔrɔ min dɔrɔn u ye sansi sɔrɔ u ye garisɛgɛ sɔrɔ kɛlɛ la sahabaw ko a ma ko tiɲɛ yɛrɛ la k'an ma i ka nin faamu e b'i gidi nin fula kan tan nɔ fula gansa fo maaw tun bɛna basika yɛrɛ k'i bɛna boli de wa a k'o tɛ dɛ a ko nin fugula in tɛ gansan ye dɛ alakira si kisɛ minnu bɛ fugula in na o de kosɔn n ye fugula in bonya tan nɔ n ye n gidi fugula in kan nin cogoya la tan nɔ o tuma na sa nin tɛ kuranna aya ye dɛ ayi ala ka makankutu tɛ nin ye dɛ nin ye danfɛn dɔ de ye ka fɛn kɔrɔ dɔ ye ala ka danfɛn jɔn nka fɛn kɔrɔ dɔ de ye a y'a bila a kunna a y'a nafa ye a ye barika ɲini n'a ye o la ni an ye nin sama sisan a bɛna dili kɛ ka tɔrɔ juma in de ma anw ka faamuya kura ninnu b'a jira anw ka mujadidu kura ninnu b'a jira k'a fɔ ko nin ye mushirikiya de ye donc o jate in na o mushiriki fɔlɔ ye jɔn ye min yɛrɛ sɔnna si ka fɔ o ni ɲɔgɔn cɛ min sɔnna ka si di a bɛ samaka dɔrɔn de ma wa waliyazu billah walima si dira minnu ma a bɛ samaka dɔrɔn de ma n k'a lajɛ de o de kosɔn ko diinɛ in a lahalaya kɔrɔ dɔnnen dɔ quoi diinɛ in lahalaya kɔrɔ a dɔnnen dɔ diinɛ in sipasima sigira lahalaya minnu kan o dɔnnen dɔ ni tawhidi defali kun dɔ nin waati ni kafiriya de kun ka surun kuranna ayaw kun bɛ ka jigin nin waati de la ka tawhidi defa nka o ma nin kɛli bali kira fɛ sallallahu alaihi wasallam sisan kɔni tawhidi defara sa parce que fɛn fɛn kan ka fɔ a la bɛɛ lajɛlen fɔra ka ban n'a ye min jɛ i ka limaniya n'a ye min jɛ i ka to yen o dɔrɔn de bɛ yen sisan nka ninnu ti fɛnw ye minnu bɛ maga tawhidi la an k'an ka tawhidi kɛnɛ sanuya ka bɔ ala tɔgɔ sɛbɛnnen dulɔnni ma o ti maga tawhidi la ka ala tɔgɔ sɛbɛn ka dulon la ka barika ɲini ni a ye o ti maga tawhidi la yɛrɛ o ni tawhidi yɛrɛ tɛ fankelen yɛrɛ fɛ an k'an ka tawhidi kɛnɛw sanuya ka bɔ o ma nin ye alakira kunsigi de ye alakira sallallahu alaihi wasallam n'i ko la ilaha illallah i ti kɛ silamɛ fiyewu f'i k'a fɔ muhammadu rasulullah i y'a faamu o bɛ ka barika ɲini ni o de kunsigi ye nin cogoya la tan nɔ a bɛ nin fara a ka dɔntaw kan n'i ye nin fɔ mɔgɔ minnu bɛ a ko ninnu nakari a tɛ jaabu mɛn nin na jaabu tɛ sɔrɔ nin na parce que nin jaabu bɛ giriya u ma u bɛna minnu n'a kɛrɛfɛ ka kuma labɔlen dɔw de fɔ tamimatu n'o fɛn ninnu ni fɛn ninnu mais tamimatu tɛ nin ye o ayi wala u bɛna minnu n'a kɛrɛfɛ ka olu de fɔ o tɛ na wala n'a kɛra kɔsɔbɛ c'est bon o ka ɲi kosɛbɛ o ka ɲi kosɛbɛ mais da jɔn kɔni de dɔn ala ka jɔn tɛ yan an tɛ se ka ala kɛra bɔ a ka jɔnya minɛn kɔnɔ ala kɛra bɛ kadiri min kɔnɔ o ye jɔnya de ye ala ka jɔn dɔn voilà donc ni an sɔnna ka kɛ ala kɛra khususiya ye alhamdulillah ɲɔgɔn faamu bɛ kɛ o kuma ninnu min b'an degun o ye kuma lankolon fɔ ninnu de ye o de b'an degun dɔɔni n'o tɛ ka sigi ka débat kɛ lasili kɔrɔlenw kan k'olu ta k'u lajɛ ɲɛmajɔli kɔnɔ ɲɔgɔn faamu kɔnɔ tiɲɛ bɛ ban voilà hali an filɛ kuma minnu na tan nɔ an kanubaw caman bɛ yen nɔ a ka d'u ye an ka tɛmɛ ninnu kɛrɛfɛ nka diinɛ tɛ musala ɲɛ dɛ parce que bɛɛ b'anw dɔn ni min ye o ye musala de ye bɛɛ b'an dɔn n'o de ye hali ni a y'a sɔrɔ an tɛ o mɔgɔ ye bɛɛ b'an dɔn dilanli de ye an y'o de jira mɔgɔw la hali ni a y'a sɔrɔ awa n'an y'a ye i bɛ n'an ta ye ala de b'o dɔn nka n'i ko i bɛ dilanli kɛ fo yɔrɔ min ɲagamilen bɛ ani yɔrɔ min birisalen bɛ mɔgɔw bolo f'i k'o de faranfasiya mɔgɔw ye o k'a faamu quoi bari ne ko e ma karisa an ka bɛn e bolo ne tɛ foyi kan dalu tɛ n bolo n fa bɛ min kan n b'a fɛ ka tulu mɔ o de la k'o sanfɛla mun k'o pɛntiri ka musala donc ko ne n'e ka bɛn est ce que an bɛ bɛn an bɛ ɲɔgɔn musala n'o tɛ an tɛ bɛn dɛ
voilà bon a b'a sɔrɔ e bɛ ka i da pɛrɛnni min ye k'a fɔ o de ye tiɲɛ ye ne b'a dɔn fili dɔ b'e ta la ne m'a fɔ n ta bɛɛ ka ɲi dɛ nka fili dɔ b'e ta la donc n'an jɛra k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛnna o la kɛlɛ t'o kɔfɛ nka n'an y'a musala ten ka taa ni joli kɛnɛyara ni joli nɔgɔyara voilà ne kan a ko ma ban dɛ an ta ɲɛ o de ye sisan quoi kuma in o de kosɔn an bɛ ka faranfasiya di k'a jira aw la k'a fɔ mori bɛ sɛbɛn dilan o tɛ mori bɔ silamɛya la bari kira y'a ka kunsigi di sahabaw ma kira tɛ ala ye sɛbɛn ye ala kumakan ye hali dɔ wɛrɛ farala kan ala ka majamulikanw don mais ne bɛ kuma min kan o kuranɛ ye ala ka kumakan don ni e ye mori lagosi ko a y'o sɛbɛn dilan k'a sɔrɔ ala kira yɛrɛ ye min ye jɔn ye o y'a kunsigi di mɔgɔw ma o ka barika ɲini n'a ye fo b'o don sɛbɛn na k'a don kunsigi fɛn na fugulan na k'a don kunkolo la o m'olu kɛ musiriki ye e ko i ka morikɛ ye musiriki ye i tɛ hinɛ i ka morikɛ la ka fara la ten sa wa ni diinɛ ko kɔni dɔn diinɛ taara yɔrɔ min n'an sɛgɛnna ka taa yen nɔ a ko ɲɛ bi ɲɛnabɔ kɛnɛkan kow de don quoi f'an ka ɲɔgɔn faamu ko dɔw la an kana girin ten an kana kɛ ka mɔgɔw kɛ kafiri ye ten nɔ o tɛ solution ye an k'a ɲɛɲini ni dalilu b'o o bolo ne y'a sɔrɔ dalilu dɔ bɛ yen nɔ ka nin kɛ nkalon ye o ka na n'o ye anw bɛ kuma o kuma fɔ ala a kira arasikhuna fil ilm minnu sen tɛgɛ sabatilen bɛ dɔnni na an ka kuma bɛ segin ka tɔrɔ olu dɔrɔn de ma komi ala yɛrɛ a ɲini an fɛ cogo min n'i ko k'i b'an wuli ka bɔ o kan an kɔni ɲɛ tɛ fɛn na i bolo n'an bɛ an ta bila n'o ye dɛ bari an ɲɛ bɛ fiye caman na i ta ninnu na awɔ naam problème t'a la ni sitani tɔgɔ sɔrɔla sɛbɛn o sɛbɛn la o ye nafigiya de ye e ko ala tɔgɔ dɔn a taara kɛ sitani tɔgɔ ye o tɛ nafigiya ye wa o tɛ ɲɛ o tɛ mankanma yɔrɔ ye problème bɛ yɔrɔ min dɔrɔn yan'an ka se yen nɔ ni sitani tɔgɔ tɛ min na dun o bɛɛ n b'a fɛ ka fɛn dɔ sabute n b'a jugumanw parce que ni فأين الرضا عن كل عيب كليلة ولكن أين السخط تبي لما بعيبا ولا تجسسوا ننسى ينبوني فيه لا تيجي كوكو على تقدي بالا بانا أما بوي تجسسوا كتجسسوا كيو أما بوي إبا من النالا تابانا ala ni nyoro la ambe min ta dron nakarli kuma de dron do te ka fo shitan to bi sallallahu alaihi nakarli kuma de do ala ne ba fe ka min fa yo dron ni gilaya be min balaw jignen ko wala i kelen ko ka toro don yere la ka sebendo ila min be awa itangani ala ka deme ni nakarli kuma te dalu foyte mi mo bali ni ma min ko ati ben akana na ka dalu sebe balaw jiginen ko ya fam bon ka seben lo la ko yeni balaw kana ka kumbe na femi mena ka kumbe patala ko rahmatan don gelaw bena ko e bana kumbe de wala me bolo chiminunge ko ka bana kumbe est ce que bi chikodi bo don gelaw famba ko ni bo dagari wame tambolo be ande umbolo be tlenga chi abasura ayuga chi bana mina bana indana akachala ere bolo bi chi bana min ko so na bile bolo chi tisega ke abi kila de yeni bana ngimina o furaw be no al nasr maam da galama dusugundimi mi ni o ka jugni banaw be sisa a pikiri be ni ya donga fa mi mina folo foyti dusuguna folo iba pikirta ne ya pikiri ke kacha ala fe dusugundimi timna de bana mi mo kenye ko kamana gwan bibina o dusugundimi de tanzon bala fam babe dusugundimi de dusugunde joli seri aser chiko la kanye bo joli sera do be bouzer dron iba e ngolo kanga joli sera minun fe utiliser abi desala na desala dron orge ga toro e ngolo toro te ngolo de ida toro e senela ibe ba toro e bolola ibe ba toro e fangelela kasoro be ba o faim o faim dire e be ngolo de la mais mun ya se ngol fana ba dusuku
o bana kunbɛ o bɛn kɛra kan ka fɔ olu tali bi mɛn bon o de kosɔn dɔnnikɛla fanba bɛ min kan o ye de ko o fana la ko a fana bi bɛn quoi mais n bɛ tigɛ min kɔni kan a jiginnen ko ka furakɛli kɛ nɛgɛ ye a kɛra sɛbɛnama ye o a kɛra hakilisilama ye o foyi t'a la ni min ko fɛn b'a la a kana n'a ka dalu ye naam alakira sallallahu alaihi wasallam a sɔrɔla ka a ka sahabaw baya ɲɔgɔnya k'a fɔ u bi don Maka kɛlɛ la donc sahabaw kɛlen ka o ko damina Makankaw sɔrɔla k'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni alakira donna Maka kɛlɛ la ko a bɛ kɛ baasi ye ko a bɛ kɛ baasi ye alakira y'a kunsigi di ninnu ma o y'a tila a y'a ka hadiya a y'o kan sɔgɔ a yɛrɛ ye 63 a y'o kan sɔgɔ maaw kabakoyara bari alakira sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ si ye san 63 de ye alakira ye si hakɛ min balo san 63 san 63 in a ye san 53 a y'o kɛ Maka san 53 o san 53 in san 40 a y'o kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye fɔlɔ o kumana san 13 a y'o de kɛ Maka a ka kiraya kɔfɛ san 13 nin baya in nana kɛ alakira nanen kɔ Madina san 6 naam alakira sallallahu alaihi wasallam a bɔlen kɔ naamu la tani sahabaw hadiya min b'u bolo k'o bɛɛ lajɛlen kan sɔgɔ sahabaw dimina kosɛbɛ sahabaw dimina ala ye a kanu ka dimi latɔgɔ ka b'o ma a ye jiginni kɛ a kan nin na k'a sɔrɔ a bɛ taama la a segintɔla ka to kura lɔgɔmɛ min yɔrɔ la fɔlɔ dɔ a bɛ Usfan ni Maka cɛ ni Madina cɛ a ye na fatahana laka fatahan mubinan a y'o jigin k'u to yen de ala kɛra k'u ye sɔrɔn jigin ne kan su in na o sɔrɔn in kɔnɔlen bɛ ka taa ne ma ka tɛmɛ fɛn kan ni tile bɔra o kan o de inna fatahana laka fatahan mubinan ye silamɛw ko nisɔndiya bɛ diri e ya Rasulallah ala ye bangani kɛ e ye fɛn na n'u b'o baara ni ye o tuma na a bɛ mun de baara ni an fana ye liyudkhila al-mu'minina wal-mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar a sɔrɔla ko o jigin o de kan naam fo ka taa bila fawzan aziman naam la Maka dayɛlɛli nin kɛra tawti'atan li fathi Maka ani Khaybara ni Hunayn ni Taif bɛɛ lajɛlen ni tugura nin na naam hakaza bismillah يدخل المؤمنين نعم يلسا أنا لمن جون لدن والمؤمنات أنا لمن جون جمعون لدن أنا لمن جون سمعون جنات أرجنا السولا تجري الأنهار كفلهم ببولي من تحتها أجوكر للا خالدين نعم خالدين دومي باوي فيها أكوننا ويكفر سيئاتهم أنوكا جوكمان توسي عنهم كابوما وكان ذلك وكيرا عند الله على يورو فوزا نيورو سوري عظيما لوكا بون ويعذب عمر المنافقين قالنا على جراما نونغو يلتي على كان بيما تشيما أكون أنت تشيغا نانجوغو بينغالونغا أكون نعم أكون منا أمي دوغ مسارتا أنغا دينا لا أكون ني على كراي نتي على كوتا على بندمي nego yele kuma baro banya ko ambi na maga ambi ta alkawa ambe mununu agonyo fi nga ma fongo nyina de nyina fiye agwai agoy bi na maga hakili sigi ibe mununu ni magani nen na bagare ma nyini nguma nyona fay ayen jabi agoy hakili sigi son ala ka kirado na mi fay be baraka no de naam بسم الله ويعذب المنافقين سكينة باسكيل نيودي
nam ويحسب ala na nafiri cɛmanw ɲa ka taa ani والمنافقات nafiri musomanw والمشركين ani filankafu cɛmanw ani والمشركات filankafu musomanw ظانين n'olu ye bisigalibaganw ye ni بالله ala ye zannasaw ye bisiga jugu la عليهم دائرة السوء olu y'u to madina e ɲɛ b'a la de nafiri kun tɛ maka koyi munafiki kun tɛ maka munafikiw kun bɛ madina de kabini u nana madina sigi in na de nafiya ko in daminɛna awɔ a bɛ segin ka to kun caman de ma olu y'u to madina ko a bɛ to nin sera ko a taara a to ko la o y'a sɔrɔ e bɛ mɛmɛw dilan u ni makan olu ni ninnu de bɛ janfa dilan waati bɛɛ o ni makan kafiriw olu de wulila su a kana sɔn a ka don dɛ a y'a dankari a la a ka ko in yɛrɛ ka ban siɲɛ kelen i dogora ka bɔ yɔrɔ min i bɛ tila k'a fɔ k'i bɛ taa don yen a kana sɔn dɛ magankaw fana y'u cɛsiri k'a ban ala y'a jira u la k'a fɔ ko fɛn fɛn n'i ye kira contre ko nin na i b'a tɔɔrɔ sɔrɔ عليهم دائرة o de ko sa ko kojugu minnu na bi minnu lukan Wa dɔgɔyama ɲankata ye وغضب ala الله dimina عليهم u koro ولعنهم ala y'u danga وأعد جهنم ala ye jahanama labɛn لهم u ye وساءت jahanama in tiɲɛna masiran labanyɔrɔ ye ولله جنود السماوات sankolo kɛlɛbolo bɛ alahu tabaraka wa taala de والأرض dugumakolo وكان الله ala kɛra عزيزا se masa ye hakiman masa kiri bene kamini gale o la إنا sankolo ni dugukolo o kɛlɛbolo bɛ ala de bolo ni ala ko k'a bɛ i kɛ ka diinɛ dɛmɛ e min yɛrɛ ye kafiri ye e yɛrɛ de bɛ fɔlɔ ka diinɛ dɛmɛ Surakata bun Maliki ala ye diinɛ dɛmɛ n'a ye kafiri kun do cɛncɛn mugu n k'o fana ye ala ka junudu do yan kuma bɛ sigi yan a bɛ taama dugumakolo min ka cɛncɛn Surakata in kɛlen ka boli tuma min nɛmagankaw ye kado d'a ma ko n'a sera ka na ni kira ye n ko a ka so bolitɔla cɔrɔnna cɛncɛn de la jaa ale fana ye jundun de ye min junudillah a so cɔrɔnna bɔgɔ tɛ foyi tɛ Abdullah ibn Urayqiti nde ale fana min kun bɛ ka sira juru la kafiri kun do mais ala y'a kɔlɔn ye o n'a ɲɔgɔnna caman naam إنا anw أرسلناك an ye Imam Lamini ci شاهدا seere ka mandon ka kiyama jodon na مبشرا ani nisojali ba ye jin kɔnɔna na ni arijɛni ونذيرا ani bagabagali ba ye jin kɔnɔna na ni tasuma ye jugumankɛlaw ye لتؤمنوا a bɛɛ kun ye yalasa aw na limaniya بالله ni ala ye ورسوله a n'a ka kira ye وتعزروه a ka kira in bonya k'a dɛmɛ a ka dɛmɛ ka kira dɛmɛ o de ye taziru ye وتوقروا أكا بنيا وتسبحوا أكا على السنيا بكرة سوما دلا وأصيلا أن ولدننا إن الذين مؤمنون يبايعونك نوبي إفير لنيونيا إنما يبايعون الله إنما أتكلا ما بي على يرد إفير لنيونيا الله على بلو فوق أيديهم وبلو سانفي فمن مؤمن نكث no ye layidu bordo فإنما ينكث utigilama be layidu bordo على نفسه ayere kunde kan ومن mami أوفى no ye dafali ke بما ni fenye عاهد الله na ye ala layidu ɲɔgɔnya عليه o kan سنؤتيه wajibi an bɛ n'o tigilamɔgɔ sɔn أجرا baraji la azima n'o ka bɔn سيقول المخلفون kalansiraw ye fila ye nin yɔrɔ la kalansiraw ye fila ye ko nam fasa yu'tihi ani fasa nutihi fasa nutihi ani fasa yu'tihi ala bino sɔn ani ala ko ka an bino lu sɔn liyu'minu billahi wa rasulihi litu'minu billahi wa rasulihi liyu'minu yalasa aw na limaniya litu'minu yalasa aw na limaniya naam يقول المخلفون an bɛ jɔn an kana kɔrɔtɔ yan kɔni an bɛ yan fɔlɔ dɛ nin baya in ala y'a jira ko innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi
wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasanutihi ajran azima. Ni aya mbe mun de jirana ala kira sallallahu alaihi wasallam o de ka jira ka foko ale de ala ka lasigi den an fiyan no ni ye baya ke ala kira yi ye baya ke Allah tabaraka wa taala de baya nyire mundo baya nyire abike munde ka ambe islamu la duniya la k'a fɔ ko baya sigiroma bɛ taa fo sigiroma 4 5 yɛrɛ bi fara kan baya kɔni a bɛ k'i se sigiroma 4 5 yɛrɛ bi fara kan baya fɔlɔfɔlɔ o ye alibayatu alal islam ka baya kɛ silamɛya kan tiɲɛ don o de ye baya yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye ka baya kɛ silamɛya kan kɔni n bɛna ɲɛf'i ye wa hiya awjabu li anwa'i wa akaduha ka baya kɛ ko n bɛ kɛ silamɛ ye n bɛ sa a kan n b'a kan kudayi n bɛ silamɛya baaraw kɛ silamɛya ye fɛn fɛn ɲini n fɛ n b'a bɛɛ lajɛlen kɛ a ko n ka minnu tɛ yen n b'a bɛɛ lajɛlen to yen o baya in a ka ɲi tiɲɛ de don o de y'a la gɛlɛman yɛrɛ ye tere ma faamu ولا شك أنها أولى البيعات ولا شيء من البيعات نكثه كفر مخرج للملة إلا هذه بياننا بيان مني بورا لا نبيك كافر يجلين وين بياني البيعة على الإسلام البيعة على الإسلام أو كبايع الإسلام يا كان وبي فوتشومي بايع يربي فوتشومي o de mbe silamɛya min kɛ e nana silamɛya min i nana ni silamɛya min ye an b'a kɛ fo ka se a dan na o de ye baya ye silamɛya kan awɔ a lafuzo y'o de ye o ye silamɛya donkan de ye o ni baya tɛ kelen ye de awɔ silamɛya mɔgɔ bɛ don silamɛya n'i ko la yɛrɛ la fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ o ni baya tɛ kelen ye awɔ o ye e ko a mɛ ko a m'a faamu de yan o de ka ɲi n'i ma min faamu i k'a fɔ i m'a faamu o de ka ɲi komi n y'a fɔ cogo min an bɛ tɛmɛ n'a ye fɔlɔ ولا شيء من البيعات نكثه كفر مخرج عن الملة إلا هذه ونكث بقية البيعات كبيرة عظيمة من الكبائر وذنب كبير بايع سلامة ودي بروتولي ويكافري جنوبا فنادو أي تونو جنوباي ليول تونو توي وقد قال الله تعالى في هذه البيعات يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم ومنا نبايع سلام ياكا كذي تجدي سلام يمغما يا فما ala kira sallallahu alaihi wasallam ka t'i tɛgɛ d'a ma wala ka taa sigi ala kira kɔrɔ n bɛ sa nin kan n bɛ nin kɛ fo ka se a dan na wala ninnu ka baya tɛ Hudebiya ka baya ye dɛ nin kɛra silamɛya de kan min tora dɔrɔn musow tɛ yan nin ye musow de ye wala diinɛ fɛn dɔ tɛ yen ko a bɛ kɛrɛnkɛrɛn ni muso ye ko cɛw sen t'a la cɛw fana sen b'a la cɛw fana ye baya kɛ silamɛya kan وقال جرير رضي الله عنه
بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على شهادة الله إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والسمع والطاعة والنصح لكل مسلم. رواه البخاري نعم ومسلم. جرير ko ale ala kira baya ɲɔgɔnya sallallahu alaihi wasallam mun kan sharia ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah ko ale ala kira baya ɲɔgɔnya o kan ani sali joli ani jaka dili ani ka sɔn ɲɛmɔgɔ ye ani ka tugu a kɔ ani ka i ngɔnɔ diya silama bɛɛ o fana ye baya ye silamɛya kan. O baya in de kɔnɔna na alakira ye baya kɛ silamɛya jogo ani dɔw cɛ silamɛya jogo dɔw kan k'a fɔ ko kana mɔgɔ deli k'u kana mɔgɔ deli. Olu dɔw n'u yɛlɛnna ka yɛlɛn ka fɛn kan n'u ɲinɛna ka bisan kɔ duguma ka jama jɔlen to bisan kɔrɔ wala jama sigilen to bisan kɔrɔ wala n'u ɲinɛna bisan kɔ jama sigilen cɛma o t'a fɔ ka denmisɛn dɔ ma ko bisan in ta ka di yɛrɛ ko n'i y'o kɛ k'o ye deli ye u yɛrɛ de bɛ jigin u bɛ jigin ka na bisan in ta a dɔ kɛra a jiginna ka na bisan ta ko ayi ko karisa ko e ka jugu e ni k'i yɛrɛ sen ka jigin ka bɔ kere kan e cɛkɔrɔba ye i kun b'a fɔ an k'a ta k'a d'i ma a ko ayi dɛ n'i ye baya ta ni alakira cɛ sallallahu alaihi wasallam o baya in kosɔn o baya in sariti kan dɔ ye k'a fɔ ko n ti mɔgɔ deli a y'a faamu wa n b'a fɛ de a k'a faamu k'a fɔ baya bɛ kɛ silamɛya kan ni silamɛya jogow kan o tuma na ni diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu n ka kalandenw parce que ne y'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ basigilen kelen bɛ silamɛw bolo an bɛɛ tun bɛ baya kɛ o ye nka ni ɲɛmɔgɔ basigilen kelen tɛ silamɛw bolo ni anw yɛrɛw sɔnna ka mɔgɔ dɔ kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye silamɛjɛkulu sɔnna ka mɔgɔ dɔ k'u ka ɲɛmɔgɔ ye o ɲɛmɔgɔ in tɛ fanga ka fanga tiɲɛ a tɛ dangari a fanga la dɛ ale ta ye diinɛ dɔrɔn de ye komi an bɛ faama minnu bolo olu ye layiki de ye baya ti k'olu ye diinɛ kan sabu olu ti i ka kelen ka diinɛ ta o la silamɛw kana bila ten nɔ alakira ko sallallahu ma a bɛ hadisi sahalen bɛ la ko ni aw mɔgɔ saba don ko n'a mɔgɔ bi saba taamana ko a ka mɔgɔ kelen kɛ a ka ɲɛmɔgɔ ye bon ala dun ko an ka ɲɔgɔn kanu ale ala kama n'a hadisi kudusiw la hadisi caman warajulani tahaba fillahi jitama alayhi wa tafarraqa alayhi arjana bi sɔrɔ ni sababu minnu ye ka ɲɔgɔn kanu ala kama o y'o dɔ ye bɛɛ bɛn n'o fana kan ka ɲɔgɔn kanu ala kama arjana bi sɔrɔ ni sababu minnu ye o y'o dɔ ye bɛɛ b'o dɔn donc n'o faamuyara alakira dun ko n'an mɔgɔ saba bɛ taama hali n'an tɛ dugu kɔnɔ koyi hali n'an bɛ kungo dɔ kɔnɔ n'an mɔgɔ saba bɛ taama fo an ka maa kelen de kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye buntemeta ko n'an ma mɔgɔ kelen kɛ ɲɛmɔgɔ ye dɔrɔn ko a ye wajibi to ye ko wajibi do fo maa kelen ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye o la o b'a jira n na k'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ɲini an ka jɛ an minnu jɛlen don an bɛ adamadenw de ye an bɛ ala ka jɔnniw de se t'an si ye i y'a faamu se t'an si ye an tɛ ɲɔgɔn alayamina de ayi an bɛ jɛ de ka gayatu ɲini an ka gayatu ye mun ye an bɛ jɛ an tɔgɔ de ye ko muridu an bɛ fɛn dɔ ɲini muridu kɔrɔ de a bɛ fɛn dɔ ɲini a bɛ mun ɲini a ka ɲini fɛn da o ye alahu tabaraka wa taala wa anna ila rabbika almuntaha wala kalandenw ka ɲini fɛn da o ye ala de ye n'a fɔra ko kalanden ka ban a tɛ fɔ ko seku ka jɔnw de i bɛ cɛkɔrɔba ka jɔn o tɛ fɔ de a ye fɔ de ko kalandenw tɛrɛ de voilà bon nin baya in taabolo bɛɛ lajɛlen bɛ nin baya in kan dɔw b'a kɛ ni bolo ye dɔw b'a kɛ ni kumakan ye a modeli ka ca ka baya kɛ silamɛya kan dɔw b'a kɛ ni bolo ye dɔw b'a kɛ ni kumakan ye bon n'i ye jateminɛ baya in i b'a sɔrɔ hali bi jamana ninnu silamɛ jamana ninnu bɛ ka silamɛya pɛrɛnte o b'a wajibiya mɔgɔw ka baya kɛ misaliya la mais nin baya in to ye nin kɔni baya in kɔni ye ka kɛ silamɛya kan fɔlɔ bon n'a y'a sɔrɔ a y'a faamu
ni aya in b'o jira o tɛmɛnen ko jariru ka aba kuma min kuncɛra ni min ye ko bayatu rasulallah sallallahu alaihi wasallam ala shahadati allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa sami wa ta'ati wa nusi li kulli muslimin arawahu al-bukhari bidurun muslim bisegen saba afamera filana o ye ka baaya kɛ ala nusrati wali mani ati ka baaya kɛ dɛmɛ kan ani balli kan komi n'a fɔ kama baya annabi sallam wafud al-ansari wa sahaba bay'ati al-aqaba fawa'adahum falamma hadaru takallama an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fatala al-qur'ana ودعا إلى الله ورغب في الإسلام ثم قال أبايعكم على أن تمنعوني مما تمنعون منه نساءكم وأبناءكم. الحديث رواه أحمد في المسند وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة برقم 63. كباك دميغا أني مبي غاردين بي دمي nga se dana da obayra ko lansaru ka baya in famba kera o de kan ala kira sallam ayu wele ka talama baya in bengan kera min mbaw baya nyoya akam bali ka bo fema na ba muso ni adde bali ka bo ma o iflana ثالثا التبايع على الموت في سبيل الله بايا سبنا ويك بايا كي كافوكو أمبي بايك على الموت في سبيل الله فكان على كسر الله ومن ذلك ما ورد في غزوة الحديبية أنفلو كان كامبي نمبايا انكرا على الموت إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما وقد ضرب النبي صلى الله عليه وسلم بكفه على كف الأخرى بيعة عن سمان رضي الله عنه لأنه أرسله في مهمة إلى مكة. عربيا البيعة على الهجرة ناننا وديك بايك هجرة كوكم فلولا ukunye fardu ain de islamoka ngan ni obana ba'd al-fatih maganda ileleko ala gara ko nema nek simama la hijrata ba'd al-fatih furuba hijra in ko tikebli maganda ileleko rawahu al-bukhari wa muslim ومن أدلة هذه البيعة ما جاء في الحديث عن مدافع بن مسعود رضي الله عنه قال أتيت بأخي بعد الفتح فقلت يا رسول الله جئتك بأخي لتبايعه على الهجرة قال ذهب أهل الهجرة بما فيها فقلت فعل عيش تبايعه قال أبايعه على الإسلام والجهاد والخير رواه البخاري هكذا نيرولا aminana mudafi bin masudi ako ale nana balmai makanda eleleko aleko ya ala kira ni nani mani balmai yala sayna baya nyona hijra kan ala kira ko hijra ti utara na kono na fin ne go law amina baya ke munde kan ako amba baya nyona silamaya kan ani jihadi kan ani nam kibaratu wala baya silamaya kan onana ni ngonnana hijra ko fe silamaya ani jihadi ni kibaratu فهذه أنواع أربعة قد فعلها النبي صلى الله عليه وسلم وبقيت البيعة الخامسة على السمع والطاعة لأئمة المسلمين أتوي كلي كاب لامنجي أنا كتو سلامان يماوكو نعم kuma chama fikitu go kuma chama bisa ngatro ni mbaya laba ndema no duru nani de baye be to yede baye siguro ma duru de aya fam bo fele ga ni faram fasa mindi baya kono na njogola ninte tabulu kelenga hakila yede
ni ye silama o silama ɲininka n'a tilennen don a bɛ nin de f'i ye silama diinɛmɔgɔ bɛɛ a bɛ nin kuma in kan ninnu ta yɛlɛma cogo foyi t'a la wala nin bɛ min jira n na baya minnu bɛ kɛ an fɛ yan nɔ ala gɛlɛma ye min ye sariti kan ka n'i kun don sariti kan kɔrɔ min bɛ ala sɔsɔ min bɛ kira sɔsɔ ka n'i kun don o kɔrɔ dɛ baya dan ka baya kɛ ala de tila o dan ye ala kira ta de ye tigɛ kelen b'a kan ka fɔ filiti don ta la wala mɛ baya tɔ bɛɛ lajɛlen ala sami wa taat a tɔgɔ muqayyad a fɛrɛ kelen don ni ala n'a kira ta ye donc baya bi kɛ ni o de ye ne dun ye baya ninnu lajɛ baya ninnu kɔrɔ jumɛn sariti minnu bɛ fɔ baya ninnu an bɛ minnu kalama a bɛɛ lajɛlen n si pasima sigilen bɛ min kan o ye sariya de ye sariya voilà k'a fɔ ko ba nin baarakɛla ninnu b'a dɔn dɔn o b'a bɔ tan ninnu n b'a kalama o bɛ baarakɛlaw neni kosɛbɛ surtout minnu bɛ dɛmɛ ka taa tasawufu ma sufiyaw olu neni ka di mɔgɔw da la bi kosɛbɛ kosɛbɛ mais n'i y'a lajɛ bi a ye insafi maa man ka jamakulu neni quoi o tɛ tilenya ye i bɛ ɲininkali de kɛ u ka baara ye mun ye u bɛ ɲamarali kɛ ni mun ye u ka kaida sigilen bɛ mun de kan si pasima jumɛn de b'u bolo bɛ ɲininkali de kɔ la fɔlɔ bayatigi dɔw bɛ yen k'u bɛ nin wɔɔrɔ in de kan tɛrɛ u bɛ nin wɔɔrɔ in de kan a banna o ka ɲi i y'a faamu mɛ baasi ye min ye u fana kana hakilila tigɛ k'a fɔ ni maa min ma dɔn olu ta in na k'o tigi tɛ silama ye tɛrɛ mɔgɔ t'o fɔ de o de ye problème ye u kana o kɛ dɛ u kana o kɛ ne waati bɛ yen n b'a fɔ kalandenw ye u kana u karamɔgɔ di 4 nɛni ma n'i ye karamɔgɔ di 4 nɛni ma a bɛ nɛni o man ɲi nɛni sababu jɔn ye o de fo kalandenw ka ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ kosɛbɛ ka tugu i karamɔgɔ kɔ n'i dalen bɛ karamɔgɔ in na ni jɛngɛ min bɛ yen n'i bɛ se k'a corriger i bɛ jamakulu bɛ se ka jɛ k'a corriger a ka mɔgɔ dɔ bila aw ɲɛ o tɛ baasi ye o diinɛ tɛ ban o ma a b'aw yamaruya ni mun ye ni min ye ala ta ye komi a tugu a jɛra o de kan o fana de dɔn n'a bɔra o kɔnɔ o bɛ disigi tɛ cogo di bon ne ma nɛni ne ma kun ɲɛ a la quoi défaut bɛ yɔrɔ min a b'o de fɔ bon ne bɛ min fɔ baya ninnu bɛ minnu kalama ne ɲɛ tɛ baasi la a sira anw ne yɛrɛ min filɛ nin ne bɛ baya dɔ la i y'a faamu mais ne tɛ mɔgɔ wele ka taa o baya in ma n tɛ mɔgɔ wele ka taa a ma cogo di o baya in yɛrɛ t'a permettre a t'a ɲini i fɛ i ka mɔgɔ dɔ wele k'a fɔ ka na baya kɛ voilà o t'a ɲini wurdi kɔni k'a fɔ na wurdi ta ayi o t'a ɲini voilà o t'a ɲini bon n'i donna la fana a bɛ mun de ɲini fɛ sariya ni e ye sariya yɔrɔ dɔ tiɲɛ kana tulu da nin kun dɛ ayi kana tulu da ale kun i yɛrɛ de y'a tiɲɛ a tiɲɛna yɛrɛ de bolo sariya foyi tɛ yen ni a bɛ maga o la alakira ka kumakan foyi tɛ yen alakira kumakan foyi tɛ yen ko n'a sahara e bolo ko i b'a to yen ko sabu k'i ka siyɛko ko ta non baya si tɛ yen nɔ min y'o fɔ o tɛ yen a bɛɛ lajɛlen si pasima sigilen bɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min kan o ye sariya ye o ye kelen ye filanan a sariya ninnu foyi tɛ yen nɔ ko i ka ale tɔgɔ wurudi i ka batu dɔ kɛ k'o nafa segin ka dɔrɔn ale ma o kisɛ kelen a t'a la a t'a la gundo la a t'a la banga la min b'a la dɔrɔn min y'ale niyɔrɔ ye i y'a faamu o ye illa al-mawaddata fil qurba al-mawaddatu fil qurba bon jagoya n'aw jɛra n'a ma ɲɔgɔn kanu jɛ bɛ fara dɛ n'aw jɛra ni bonya t'an ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn kanu t'an ni ɲɔgɔn cɛ a jɛ tɛ taa ɲɛ dɛ jɛ kɔni sanfɛmɔgɔ ka dugumamɔgɔ kanu ka bonya dugumamɔgɔ ka sanfɛmɔgɔ kanu ka bonya jɛ in bɛ kɛ o kɛcogo de la
min bi fara kan farra salu i k'u sali wagati la i k'u sali jama la o ɲininen bi fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na bon min bi fara kan lahidu do ne ni e cɛ kana i to o lahidu kɔnɔ ka lahidu wɛrɛ ta min b'o empêcher i y'a faamu lahidu min t'a empêcher o tɛ silamatɔnw bɛ yen i bi don a la san fa bɛɛ lajɛlen fɛ o silamatɔnw yɛrɛ fana awa bɛɛ bi baara kɛ ɲɛmɔgɔ ye a bɛ tɔnw saritikanw b'a la a bɛ saritikan ninnu sɛbɛn a bɛ tɛmɛ n'a ye foyi t'a la k'a sɔrɔ i bɛ nin baara kɔnɔ o tɛ baasi foyi t'o la mais i kana baara wɛrɛ de ta min b'a empêcher o ye kɛnɛkanko ye parce que ni a kɛra ten dɔrɔn baara bilala baara kan a bɛ ɲagami o ye kɛnɛkanko yɛrɛ de ye quoi voilà bon o cogoya de dɔn min faralen b'a kan ala y'a ɲini an fɛ an k'ale kɔfɔ bukiratan wa asila sɔgɔma fɛ wula fɛ a bɛ yen b'a lajɛ an ka bɛnbaka in kɔnɔna na yalasa an kana saliya alako la yalasa an ka alako minɛ ni sɛbɛ ye an ka dafaleli layidu ta ni ɲɔgɔn cɛ ala ye an bɛ dafaleli ta ala ye ka bato dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ an b'o kɛ an t'o dabila i bɛ o dafaleli ta mun kama i b'a ta ala ye seleke dɔ fɔ fɛn min bɛ se ka maa kisi ka bɔ o tasuma dingɛ ma o ye dafaleli de ye ni ala cɛ ala ko yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran wa yut'imuna at'ama ala hubbihi katru ayan dam inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtariran dafaleli bɛ ta ka i kisi o dɔn de ma ala ye jɔn ɲuman minnu magotu fɔ o la i b'a wajibiya i yɛrɛ kan ne ye min ta n t'a bila diyagoya baaya bɛɛ bɛ ten n'i ye baaya kɔni kɛ kɔni n'i ye min ta i t'a bila ala yɛrɛ filɛ k'a fɔ ko faama nana kasa n'i ko i bɔra i ta tiɲɛna i y'a faamu maa min diyagoya k'i don a la maa min forcer k'i don a la ni e yɛrɛ kɔni ye layidu ta layidu ka gɛlɛn dɛ n'i ye layidu ta hali kafiri ye hali kafiri silamɛ tɛ dɛ kafiri i b'a dafa aw b'o kalama jihadu babu kɔnɔna na ni kafiri y'i minɛ k'i siri dewu kafiri a man k'i siri nka a y'i minɛ k'i siri dewu i sirilen b'a bolo a ko i ma ko ni a y'a sɔrɔ ni n y'i bila n'i ti boli n b'i bila n bɛ foni sariyatigi ko n'i y'a dɔn k'a fɔ n'a y'i fɔni i bɛ boli kana layidu ta ye ko ne i ye n fɔni n tɛ boli ka tila ka boli o haramayalen don awɔ o de layidu k'a fɔ ko n'i ye layidu ta dɔrɔn kana wɛya n'i bolila bɛ haramayalen don mun b'o haramaya parce que an silamɛya bɛ tɔgɔ duman de fɛ n'a nana sabati k'a fɔ jaa silamɛw tɛ tiɲɛ fɔ ni e bolila sisan mun bɛna fɔ ni o ye mɔgɔ wɛrɛ siri ni o ko a ye n bila an ti boli o tɛna fɔ dɔ ko an k'a bila ko ale ti boli o bolila mun b'a jira an na k'a fɔ i fana ti boli n'i ko silamɛya ko dɔ in fana tun ye silamɛ de ye donc o b'a yira ko i bɛ kɛ kana de bɔ silamɛya bɛ kan ka kɛ mɔgɔ fɛn de ye n bɛ mɔgɔw kana ni u ka lahalayaw ye nka ni silamɛ taara kɛ janfanti ye dɔrɔn a bɛ danaya bɔ silamɛya kan hali n'a y'a sɔrɔ min bɛ don a tɛ don bilen o kumana layidu bɔrɔtɔla kɔni danaya t'a kan maa o maa bɛ layidu bɔrɔtɔ maa sɛbɛn tɛ awɔ n hakili la a ye dɔnyɔrɔ sɔrɔ kuma in na dɔɔni voilà bon ne an ye nin faamu c'est pas la peine an ka wuli ka bin ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn nɛni ka ɲɔgɔn lagosi bon ne ɲɛ tɛ o yɔrɔ la yan n'a yɔrɔ bɛ min bolo ni sɛbɛnni b'i bolo ne y'a sɛbɛnnen b'i bolo an ka fɛnw bɛ yen 76 80 01 a message sɛbɛn ka bila ka téléphone na ni dalilu b'i bolo k'a fɔ nin tɛ ala ta ye nin tɛ kira ta ye n filɛ k'a fɔ cogo min i bɛ message ci ma an bɛ ɲɔgɔn jaabi mais an m'an ka ɲɔgɔn nɛni quoi awɔ ni ye maa ye nɛni n'a dalilu t'a bolo awɔ bisimilayi.
المخلفون واجبي كفتو باو بنا فيما لك إما من الأعراب كمني بغدال مغولا صارتنا أموالنا أنغن فلو ينصولا وأهلنا أناندونجو فاستغفر إيكا يا فدلي لنا أني يقولون ما وبفنفو بألسنتهم نون نكوني ليس نو في مكي قلوبهم ودسكونا قل مولا من كافو ومن ما جمعيندو يملك شيئا نو بفندو مرا لكم أوي من الله كمن الله تعالى لا إن أراد ضرا نايتورو لنيني بكم ناوي أراد نفعا ولما ناي نفع لنيني بكم ناوي بل أبلا كان الله الله تعالى كرا خيرا دون كلاي بما نفهم بلا جيليني تعملون نابو بارا بل أبلا ظننتم أو يا بسيادي أن لن ينقلب وكراتي الرسول يلما والمؤمنون أني لمن أجون إلى كاترو أهلهم دونجوما أبدا بدا بدا وزين وزين ذلك يوري مصري في قلوبكم أو دسكونا وظننتم أو يرو يا بسيا أن أو سوء يبسيا لك بسيا جودلا وكنتم أو كرا مويه نولو هلكي لندو ومن مومي لم يؤمن نوما لمن يا بالله نيالاي ورسوله أنا كجرا فإنا يكادو عون أعتدنا سعيرا أمي تسمى لبي للكافرين كافروي ولله ملك السماوات سانكولو مرابي على بلو والأرض ندوما كولو مرابي الله تعالى لبلو يغفر على بيافا من مغوما يشاء na yafa kanu tigila moye ويعز من ala be mogo yankata يشاء na yo kanu yankata ye كان الله ala kera غفورا kamini gale afuran yafa baye رحيما hine baye سيقول المخلفون wajibi kofeto bawo bina fo إذا طلقتم tuma min ne aw taara إلى مغانم ka taa kele tɔnɔw ma لتأخذوها yalasa n'o mina ذرونا a y'an to yen nɔ نتبعكم an ka tugu a kɔ يريدون o b'a laɲini de أن يبدلوا كلام u الله ka ala ka kumakan falen قل e k'a fɔ ma لن تتبعونا a tɛ tugu an kɔ dɛ كذلكم nin kɔrɔ ye min ye limanajo tuma min n'u yɛlɛmana ka bɔ hudebiya sulhu kan kɛlɛma kɛ o ma kɛlɛ tɔnɔ sɔrɔ ala y'u layidu ko haybara bɛna dayɛlɛ nka haybara kɛlɛ tɔnɔ o bi di hudebiya yebaw de ma hudebiya ko kɛra minnu ɲɛna haybara kɛlɛ ka ganima bi di olu de ma wala parce que u kun kan ka maganga ganima min sɔrɔ u ye haybara ta in de bila o nɔ la o kuma na Jabbar bin Sakhir al-Ansari in bani Salam alaikum bi ga ganima utla ani Zaid bin Sabit in bani Najjar lu kunye jatikelaw ye ni tlalikelaw ala kira gogo ni yoro kadi mɔgɔ ma kamina haybara kawla ani min be ani min tew o bela jela ni yoro kadi Jabir ibn Abdullah o doron de kunte o ye ni yoro din di ci gonde la nafiqu de kuma fika ko nyakami ala ila du minta haybara Hudaybiya kawe o kuma fika ko nyakami nam كذلكم agao قال الله كذلكم uchugo endela qala Allah ala yafanyi من قبل agonunye سيقولون ubina fo بل abla تحسدوننا aban hasidade ko ga kuma ko foite ko nyengo yade do بل abla كانوا ukera لا يفقهون ute famyalike إلا قليلا fonji nininde قل ekafo للمخلفين ko fito bawe من الأعراب kamini dunjin ni mola فتدعون ubina wele إلى قوم kadru muguma أولي بأس ulu ye kelew dunge شديد o kele nga gele يقاتلونهم abu kele أو يسلموا walima o be silamaya إن تطيعوا nayu batu يؤتيكم الله ala be aw sɔn أجرا baraji la حسنا baraji min ka ɲi وإن تتولوا nka n'a y'a kodi كما
komi n'a fɔ cogo min توليتم n'aw ko dira من قبل ka kɔn ninnu ɲɛ يعذبكم ala bɛ aw yankata عذابا yankatali la أليما n'o tɔɔrɔ ka bɔn ليس حرج junubu tɛ على الأعمى fiɲɛtɔ kan ولا حرج junubu tɛ على الأعرج cunbaadɔ kan ولا حرج junubu tɛ على المريض banabaatɔ kan ومن mɔgɔ min يطع الله n'o ye alahu taala batu ورسوله a n'a ka kira يدخل an b'a tigi dɔ جنات arijana sow la تجري الأنهار ko fɔlɔ n bɛ boli تحتها o arijana so in jukɔrɔla la ومن mɔgɔ min يتولى n'o y'i kodi يعذبه an b'o tigi yankata عذابا yankatali la أليما n'o tɔɔrɔ ka bɔn لقد رضي الله a b'a ti ala jɛna koyi عن المؤمنين ka bɔ limana jɔnma إذ tuma min يبايعونك n'o bɛ baya ɲɔgɔnya k'i feere ɲɔgɔnya تحت الشجرة jirikoro فعلم ما ala ye fɛn في dɔn قلوبهم n'o bɛ o dusukun na وأنزل السكينة ala ye basigili jigi عليهم u kan وأصابهم ala y'u sara فتحا fɔnni na قريبا ni o fɔnni ka surun مغانم ani kɛlɛ tɔnɔw la كثيرة ni o ka ca يأخذونها u b'a mina وكان الله alahu ta'ala kɛra عزيزا se masa ye حكيما masa giri bɛnnen ye وعدكم wala الله jɛnɛw ma ala ka jan bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ ka baya kelen kɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam komi an y'a détaillé cogo min nin ye baya ndola kelen kɛ awa diinɛ ɲɛmɔgɔw ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yen nɔ ni maa min ye o baya in kɛ u ye i k'a dɔn k'a fɔ toujours i bɛ ka kɛ alakira de ye sallallahu alaihi wasallam baya in madama ni silamɛw bɛɛ lajɛlen jɛlen tɛ ɲɛmɔgɔ kelen kan i k'a dɔn k'a fɔ baya in ti maa kelen ta ti diyagoya ye awɔ maa kelen ta ti diyagoya ye nka ni minnu fana ye baara kɛ mɔgɔ min ye u jɔ dɔn u jɔ dɔn n y'a fɔ aw ye n ko mihidi n y'a fɔ a ye n ko a bɛ na a ko ɲininkali baa dɔ ye ɲininkali kɛ ko yala sika hali lada ahli sunnati aqidatun bil mahdi wa man huwa indahum kɛrɛnkɛrɛnnen ma ahli sunnati wal jamaa yala mide jɔnni ye olu bolo kira kan sali kɔfɛ fa ya'taqidu ahli sunnati anna min ashrati as-saati khuruj al-mahdi akhir az-zaman فيملك 7 سنين يملأ الأرض عدلا كما ملئت جورا وظلما وتخرج الأرض نباتها وتمطر السماء قطرها ويفيد المال وقد جاءت السنة ببيان اسمه وصفته ومكان خروجه فمن ذلك ما رواه أحمد والترمذي wa abu daud ko midi maa minnu bɛ alakira nɔfɛ olu bɛnna kan olu b'a siri dusukun na ko kiyama a ti jɔ fiyewu fo midi kana taamasiyɛn minnu fɔra ko midi kana ale y'a dɔ ye n'a nana a bɛ marali kɛ san 7 ɲɔgɔn na a bɛ dugukolo fa o san 7 in kɔnɔ tilenya la komi n'a fɔ a bɛna waati min o b'a sɔrɔ u ye dugukolo fa ndɔɲini na cogo min ani tɔɔrɔli la dugukolo b'a ka falenfɛn bɔ ka ɲɛ sanji bɛ na ka ɲɛ nafolo bɛ suuru i k'a dɔn k'a fɔ ko sunna yɛrɛ nana hadise nana n'a tɔgɔ bangani ye a n'a ka taamasiyɛn a n'a bɔyɔrɔ ahmadu y'a lakali ani tirimiziyu ani abu dawuda
كفو على كلا صلى الله عليه وسلم كو لا تذهب لا تنقضي الدنيا حتى يملك العرب رجل من أهل بيتي يواطئ اسمه اسمي وفي رواية لأبي داود يواطئ اسمه اسمي واسم أبيه اسم أبي أكمنا كو مهدي كو بنا كو سرفي دودو على كلا سمو دودو مهدي ngoni wa atogo ni kira togo bikegele akira atogo ana ala kira togo bikegele abi dawud ka riwaya aleko afa togo fanani ala kira fa togo bikegele wal hadith qala anhu tirmizi hasanun sahihun وصححه أحمد الشاكر والألباني وهذا تفلوي حديث فلان أنا أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المهدي منا المهدي مني نعم عجل الجبهة أقنى اللنف يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا يملك 7 سنين رواه أبو داود والحاكم وصححه الألباني في صحيح الجامع نفنا يجد كفكم مهدي قابنا حديث سبانا عن أم سلمة رضي الله عنها قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول المهدي من إتراتي نونم بلا جلين يجد كفكو على كرك سمو دو دي مهدي من إتراتي من ولد فاطمة رواه أبو داود وابن ماجه وصححه الألباني يا الألباني عليه فاطرة مامي على بارك تاليس لك سبي nga akata sra kun nye temi ibn temi tasra ni wa ana ali qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mahdi minna al bayt yuslihu allah fi laylatin rawahu ahmad wa ibn majah wa sahahu ahmad al-shakir wal albani qala ibn kasir fi kitabi an-nihaya في الفتن والملاهي أن يتوب الله عليه ويوفقه ويلهمه ويرشده بعد أن لم يكن كذلك. حديث دورنا عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يخرج في آخر أمة المهدي نعم يسقيه الله العيث وتخرج الأرض من نباتها كثر عيث دم بنيم بلا جليم باجرا كفكو ميدي قبنا نانا بايا بكاي على الإسلام عليك بايا وبواجبها بلا جلينكا نعم عن جابر قال سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم قال لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرنا إلى يوم القيامة لقد رضي الله عباد على جنا كبل من الجمعة تمامي نوبي بايا يونيا جيري كورو على فين بايا عنا من بيود سكونا كمين شيلا أي باسكلي جيجي أوكا أيو سرا دايل الله نوكسرون خيبر دايل لي أني كلي تنولا نوكجا أبامنا الله تعالى كرا سمساي مساكيري بنيه على أولادو كلتنولا نوكجا أبومنا هذه أي خيبر غنيمين دليا أوي أي ما بولو سمنا كبوغو كليو ما تمامنا وبورا يهودي ومسكفوي كيا كوليولا أن يلا ساتل ما ينجي تمانسي المؤمنين لمن أجوني ويسوع مكانه ويسوع بن بيدا بلغنا كواغنا بين لاوني على كراجي صلى الله عليه وسلم كما يقولنا على كراجي كونو غيركبا أكون يفهم فيني في بيسون مكانه ما نفهم في لا سألوا خطة إلا عددوية وما نفهم فيني في ميسون قادوما وما نصر لك بينغام مني على كراجي صلى الله عليه وسلم ودي كوكا على جي أبا كراجي سكينة سامويل أبينا تلسا بني أبينا أوكي بينغام كوني بينغام دام دودي ودي شيء ونيونشي
o bɛnkan minnu sen ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko kira bɛ segin ko san wɛrɛ ko a bɛ na o tɛmɛnen ko fana alakira sallallahu alaihi wasallam bɛnkan in a dasi bɛ taa fo san joli san 10 ɲɔgɔn o tɛmɛnen ko fana bɛnkan in kɔnɔnafɛn n to ko ni silamɛ min nana ka na Maka ko olu t'o lasegin nka ni silamɛ min bɔra Maka ka taa Madina ko awa alakira kafiri min bɔra Maka ka taa Madina hali n'a tigi tubira ko alakira k'o lasegin alakira o ko n sɔnna o mana fɛn fɛn fɔ alakira b'a fɔ ko n sɔnna o mana fɛn fɛn fɔ alakira b'a fɔ ko n sera o ye bɛnbakan ye u y'a papiyew dilan o kumana u ye a kumakanw fɔ u tilalen kuma la ka bɛn a la ko ka kɛ sɛbɛn ye kabini o wagati sɛbɛndenw tun b'a la ko ka kɛ sɛbɛn ye o sɛbɛnni de daminɛna a sɛbɛnni daminɛna cogo jumɛn de la o b'a sɛbɛn ko bisimilahi rahmani rahim sɔɔli ko bisimilahi rahmani ayi nin tɛ an ka laadakɔrɔ ye dɛ an ka laadakɔrɔ de ye a sɛbɛn an ka laadakɔrɔ la ko laadakɔrɔ jumɛn ye a ko i b'a dɔn bisimilahuma an makan bɛɛ b'a sɛbɛn bisimilahuma o de b'an ka layidu sɛbɛnw na k'a fɔ bisimilahi rahmani rahim an tɛ rahmani rahim dɔn bisimilahuma n y'a daminɛ n'i tɔgɔ ye ya Allah bisimilahi rahmani rahim n y'a daminɛ ni ala tɔgɔ ye hinɛ labɔlen masa hinɛ gɛrɛgɛrɛlen masa ayi ko hinɛ labɔlen ko ni hinɛ gɛrɛgɛrɛlen ko ye k'olu t'o la o ya rahmani rahim ye fasi ka bɔ la ka to bisimilahi bisimilahuma ye bon هذا ما أحد عليه محمد رسول الله هذا ما أحد عليه محمد رسول الله أهل مكة ko rasulullah fana ajmai ko de ala kira ko ne an kun ya do kira ya mi ba ma ne hambana man anda ka kira de don munai aba ka kira se ba nga babela wala ko an tisinga bedabla ko ali ko ngana ne kon tin bola ala kira nyina ali fuka ka bola ali mason basigi ni ala ko kay basigi mi jigde fitina ko mena wulo yoro la parce que selamo du soutiana toro ama ala kira ko ala kira rasulullah bola ako ne rasulullah de ala baro ne rasulullah ni mboli ate focha ne de muhammad rasulullah ne de muhammad ibn abdullah ياسف بسمك اللهم هذا ما هل عليه محمد بن عبد الله على ما قصنا قانينا وصورة كورونا في أيوة وكيلنسا ويبينغاني سبين كافوني مينانا كوكو ساني ويروبي أوا بسير مينانا أوا كوني في ما فلوي نبي أكيرين وانوي كما لا سمعنا ولا وانا كوشات كاين بولا ko fe nan seranye fa ambo français wi masala do be no be silamé ndege do wala ko sube nam wayadiyakum ala naw kanda siradela min tlenendo ani do were aw mase ulu kan folo Allah farizan ani romain nam abada ala la melegera niyoyi abina soro ala kera sebaye fembela jelenga khaybaraka kele andina fambo kisabu yanno wati na choya kama tafsiri ba chama mbo kisabo amiron min dala doron Zainab bintul Harsi salam bin Mikshami yahudiya musoyi salam bin Mikshami yahudiya musoyi ale poson di ala kirama sallallahu alaihi wasallam aya don ban kama ban sogodo la ka sura kira nyin galigi ko yala se fanju mande ka ala kira o kelen ga fay ay poson do ala kira ya do ada ko romi ko sogoya fu kira ko poson bena asura ka to ka bada ko nam bismillah قاتلكم الذين من موقنا وقلي ما منهم كافر يرى أكون بيلما
kow la ثم ka segin تجدون وليا tɛ dɛmɛbaga sɔrɔ ولا نصيرا na mu tɛ beseribaga sɔrɔ wala dɛmɛbaga سنة الله ala ka dilala la التي o min قد خلت a b'a di n'o tɛmɛna من قبل ni minnu kɔnna ni ye ولن تجد تبديلا e tɛ falenni sɔrɔ سنة الله ala ka laada ye هو الذي ala de masa ye كف أيديهم n'a y'u bolo somina عنكم na a ka b'aw ma وأيديكم ani aw bolo عنهم ka b'u ma بفتح مكة magan kɔnɔna من بعد أن ninnu tɛmɛnen ko أصبركم n'a y'aw se عليهم o la كان الله Allahu ta'ala kɛla بصيرا yeliba ye بما ni fɛn ye تعملون n'a b'o baara والذين kumana sa sulhu ke jandal bun sal bun amr ale nana yɔrɔ bɛɛ a sirilen a porotola a donna magan jukɔrɔ sira fɛ ka na yɛrɛ fili silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ Suhayl ko a ma ko ya Muhamadu nin de ye mɔgɔ fɔlɔ ne b'i kiiri ɲɔgɔnya a kan i k'a segin ka na ma ala kɛra ko an ma tila kitabu la fɔlɔ de a ko nka lana ala ye na i tɛ nin d'a ma be an bɛ sulhu dabila kira ko o tuma na n b'a ɲini f'i ka garanti ɲini i k'a to n bolo a ko n t'a to i bolo ala kɛra ko n b'a ɲini f'i ka kɛ a ko ne t'a kɛ koyi a y'a sama ko a bɛ segin n'a ye ka taa kurusikaw ma Abu Jandali ko silama jama o bɛ ne segin ka tɔrɔ fila ka fu ma k'a sɔrɔ o nana silama ye n bɛ cogo min a ɲɛ t'a la wa a y'a sɔrɔ o y'a tɔɔrɔ si bɛɛ lajɛlen na Allah nin yɔrɔnin ka gɛlɛn sa dɛ e mɔgɔ wele ka taa ala ma maa min sɔnna i ye o bɛ k'o siri k'a gosi a ma foyi k'o la fo a sɔnna e ye o pɔrɔtɔla o nana ka na yɛrɛ de ma a n'a ka juruto k'a fɔ ko o ka to ye o ka taa n'o ye yɛrɛ jɔlen ɲɛna a ka gɛlɛn dɛ tiɲɛ yɛrɛ la kira hinɛ nana dusukun na kosɛbɛ ala kɛra ko ma a ko ya Aba Jandal ihtasib Aba Jandal a to ala ma i k'a dɔn k'a fɔ ala a bɛna nɔgɔya k'i ye ani maa min ni o faralen b'i kan bara n ye layidu de siri an n'u cɛ an t'a fɛ k'o ladongoya Umaru wulila a kumana a kuma janyana kosɛbɛ a ye minnu fɔ an y'o fɔ aw ye kaban basigi ala ye basigi jigi ala kira seginnen ko sallallahu o kɔfɛ sa Abu Basir Utubata bun Asad Qurayshikaw don ko Abu Basir ale nana silamɛ ye a nana Madina a silamɛnama u ye cɛ fila ci a ɲinini na a nana Misiri la yɔrɔ min cɛ fila in nana ko a nana an ka maa dɔ bolila a nana o de nɔfɛ kafiri fila u nana nɔfɛ ala kɛra y'a d'u ma ala kɛra gɛlɛn k'a d'u ma a y'a kɛ komi n'a fɔ dili yɛrɛ diyara a ye a y'a kɛ komi dili in diyara a ye n'u tora baro la n'u tora baro la a sini ka feere k'a ka muru minɛ a la ka dɔ in ka muru minɛ kpap a y'a faga ko a bɛ muru sori dɔ in kɔnɔ yɔrɔ min pulukuti o y'a sentigɛninjɛ o ye ɲɔgɔn gɛn fo ka na misiri kɔnɔ a nana misiri kɔnɔ kira n kalifa bi ma a bɛna n faga cɛ y'a yɛrɛ ɲini Abu Basiri o fana ma ko wɛrɛ kɛ o taara ka taa bada la jazira ba minnu bɛ yen o taara bada dɔ la ka sigi yen nɔ o kibaruya sera Aba Jandali ma a n'a ka jama maa lafilen minnu bɛ Makan u ye fɛɛrɛ kɛ ka boli ka na Abu Basiri sɔrɔ bada la yen nɔ fo labanna jate sera fo mɔgɔ 70 ɲɔgɔnna ma awɔ o ti Quraysiw ka vasikɛla si kibaruya mɛn fo u bɛ ka taa banaminɛw ye k'u kɛlɛ u ka nafolo minɛ u la
parce que maa min y'i ka hɔrɔnya bɔsi la k'i gɛn ka bɔ i faso la n'a y'i sɔrɔ a b'i faga i fana b'a kɛlɛ kɔrɔsikaw ye ci bila alakira ma ka a kangarida ko b'a ɲini a fɛ sinji min bɛ u n'a cɛ layidukan gɛlɛn bɛ yen nɔ an k'o bɔ layidukan na k'a sɔrɔ ni layidukan yɛrɛ de tun bɛ na k'o tiɲɛ nka kɔrɔsikaw u ma sɔn fiyewu ka layidukan bɔ a la alakira fana y'a to a la sisan nɔ olu de nana ka na delili kɛ ko layidukan in ko ka bɔ a la ni maa min nana silamɛ ye k'a fɔ ko segin ka taa Maka ko k'o dabila ni min silamɛra ye lewu ka to yen voilà u ye nin sariti in tiɲɛ sariti min fana ko gɛlɛyara silamɛw kan ko ni o tuma na silamɛ min bɔra ka taa Maka n'o seginna ko ni a b'a u ka sariti kan dɔ fana ye ko ni min bɔra Maka ka taa Madina ko ka segin nka ni min bɔra Madina ka taa Maka k'olu t'o la segin ala kɛra ko silamɛ ti bɔ ka bɔ Madina ka taa Maka ni silamɛ y'o kɛ i m'i ka diinɛ tiɲɛ wa ko o tɛ baasi foyi ye ko in kɛra nin kɛcogo de la bisimilayi olu de ye mɔgɔw ye minnu kafiriyara n'o y'aw bali ka bɔ misiri ma n'o ye misiri hɔrɔmalen ye anu ye hadiya bali ala kaw ni hadiya min sirilen don ala ko kama i ka u banna a ka se a seyɔrɔ ma ni cɛw de tun tɛ n'olu ye limaniya jɔnw ye ani musow n'olu ye limaniya jɔn musow ye aw t'u dɔn a kana n'u tan kɛlɛ kɛ gase n'aw sɔrɔ kabini la n'a ma kɛ ni dɔnni ye ala ka ko ɲɛmajɔlen don ka kɛlɛ jɔ san fɔlɔ in na tan nɔ silamɛw dusu kasitɔ ala ma sɔn u ka don Maka o y'a sɔrɔ labɛnw ma sabati Maka limanajɔnw ni kafiriw kun ɲagamilen bɛ ɲɔgɔn na minnu lafulen don ni silamɛw kun dɔnna tɔɔrɔ kun bɛ silamɛw sɔrɔ silamɛ lafulen minnu bɛ yen olu ka bonya de kosɔn ani ala ka layidu dafa wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun bon mustaghfirun de kun b'u la o de kosɔn ala ma sɔn yankadala bilen ka se ka jugu k'o cogoya la o ye feere kɛ olu bɛ bɔ cogo min olu sɔrɔla ka bɔ dɔɔni dɔɔni fo ka yen fɛgɛya nam yalasa ala na mɔgɔ ladɔn a ka hinɛ la n'a y'o kanu limanajɔn n'u kun faranfasɛnɛ ka bɔ kafiru ma walahi n kun bɛ mɔgɔw yan ka taa maa minnu kafiriyara kamini magangaw la yan ka tali la min tɔɔrɔ ka bɔn tuma min ni maaw ye keli kɛ minnu kafiriyara u dusukun na labasali la jahiligankɛw ka labasali cogoya la o de ye ka kira bali n'a ka jama ka bɔ misiri ma an sɛbɛkɔrɔ tɛ k'u sɛbɛkɔrɔ tɛ o de jahiliya ka labasali ye فأنزل الله سكينته على يا كباسكي جيجي يا كراكا أني لمن أجونكا على أولادهم يكون نرى كلمة التقوى على إسرائيل كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله وكرا ولودك كان نكلمة التقوى ولودك لا إله إلا الله دونجي على كانغا دونجي على كرا دونجي ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye wallahi abadi ala y'a ka kira tiɲɛtigiya a ka sogo la ni tiɲɛ ala kira kun ye a ye Hudaybiya san ka bɔnni ye k'a fɔ a bɛ don Maka ale n'a ka jama o basigilen u b'u kunkolo di dɔw b'u kunsigi surunya a y'o ɲɛfɔ sahabaw ye o nisɔndiyara tuma min ni ko kɛra tan nɔ u découragé la ala labanna ka sabati komi nafa la fɔ cogo min
wallahi abido misirila ni horomale do ni ala sonama abba sigilenw a kunkolo dibagaw ana kunsigi surunya bagaw yawe a tɛ siran o dɔn na ala ye fɛn dɔ sulhu in na ni aw m'o dɔn kɔrɔdɔbaga ninnu ala ye dayɛlɛli kɛ magandan doni ɲɛ n'o ka suru o ye Khaybara ye ala de masa ye n'a ye ka kira ci ni kana ye ani tiɲɛ dina yala sa n'a o banga ka kɔrɔda dina kan dina tɔ bɛɛ lajɛlen a wasara ni ala ye seere Muhammadu ale ye ala ka kira de Muhammadu Rasulullah mangutu filanan do Muhammadu maganga o b'a dɔn Muhammadu Amin danayama kabila cinini o b'a dɔn kabini waati min ni Halimatu Saadiya y'a sinji d'a ma n'o ye hɛrɛ sɔrɔ o tun b'a dɔn kabini waati kabini a fa Abdullahi ni muso dɔ kun nɔrɔla o la ni a ma sɔn a la fiyewu ni a faw sen wɛrɛ ka bɔ jahiliya ka kɔlankɔlɔw bɛɛ lajɛlen ma u y'a dɔn kabini waati min ni denmisɛnw kun bɛ taa sumukɛyɔrɔ la u bɛ taa dununfɔyɔrɔ la komi denmisɛnw bɛ sumu cogo min a ko a bɛ taa sen fɔlɔ la a ko a bɛ taa sen fɛn la a ko a bɛ taa sen caman la sinɔgɔra a bɛɛ lajɛlen na fo ka dugu jɛ a tɛ bɔ kalama o y'a sɔrɔ a yɛrɛ ma se tamizi waati ma o y'a dɔn kabini waati min u bɛ fara doni denmisɛn ninnu kun bɛ fara min doni a doni dɔ la u b'u ka kulisiw bɔ ka bana bila u kamankun kan ka sɔrɔ ka fara bila u kan fara ninnu kana na y'u fari la u k'u lankolon bila kabini waati min n'ale ko a b'a ka kulisi bɔ k'a bila a kamankun kan n'a binna u y'a dɔn alakira sallallahu alaihi wasallam kabini waati min ni u kun bɛna hajarul aswadi da ni ko an ka kiiri ni maa fɔlɔ min dɔnna o ka fara in da ni kira fɔlɔ dɔnna ni a y'a ka birifani da ko u ka fara kolonko ka bila u kan ko kabila bɛ ɲɛmɔgɔ ka fan dɔ ta k'a sigi a sigiyɔrɔ la n'u yɛrɛw k'a ma o dɔn ko Muhammadu Aminu u y'a dɔn o tuma ni aw ye min dɔn ni nin bɛɛ lajɛlen ye ni ala ko aw ma ko ye Rasulullahi ye o man ka bala aw la bilen maa min man nkalon da Hirakili ko maa min man nkalon da mɔgɔw la o tɛ nkalon da ala la de Hirakili ma kuma wɛrɛ fɔ ale y'a ka perefu kɛ o de ye mɔgɔ n'a tɛ sɔn ka nkalon da mɔgɔw la o tɛ sɔn ka nkalon da ala la nam walladhina mɔgɔ minnu n'o faralen bɛ Muhammadu kan a y'a ka sahabaw ye olu ka gɛlɛn kafiru kan u tɛ hinɛ kafiru la bari u b'a fɛ ka kafiru kana de rahma hinɛbagaw dɔ u ni ɲɔgɔn cɛ e b'u ye rukubagaw ye sujudibinbagaw ye u bɛ fasantiya de ɲini ka bɔ ala yɔrɔ ani ala ka diɲɛw olu ka taamasiyɛn minasari sujudi majigi n'o b'u ɲɛdaw la a ko o min ɲɔ ye o de y'u ka misaliya ye Tawureta kɔnɔ majigi n'o ɲɛda la o ye nin ye ala dɔnna ye dɔrɔn i bɛ sin ka sɔn nam u ka misaliya Linjili kɔnɔ a b'i komi i n'a fɔ sɛnɛkɛfɛn de n'a y'a ɲɔselen bɔ de ka sɔrɔ ka a kologiriya ka dɛmɛ ka kologiriya fasitaglada a sina ka kumaya a dakɛɲɛna a cɛ istawa ka dakɛɲɛ a cɛkala kan a cɛkala a kala quoi a ɲɔkala a dakɛɲɛna kan mana jɔra ka tilen ka sabati zorla a bɛ sɛnɛkɛlaw ja kira ka sahabaw u misaliya nin de Linjili kɔnɔ kabako do koyi u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ u bɛ ɲɔgɔn kɔlɔgiriya u bɛ ɲɔgɔn sɛbɛntiya ni aya in kuranɛ harafi bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ a b'a hakili to a la ani aya min ni amanatan yawsikum nu'asa amanatan aya harafi bɛɛ lajɛlen b'o fana kɔnɔ nam yala zana kafiru ladimi
naam n'u ye وعد الله ala ye maaw layidu maa minnu limaniyara n'u ye ɲuman baara ka minɛ o la مغفرة yafa la وأجرا ani baraji la n'o ka bɔn